Burkina fanga ye a latigɛ ka sanu ni fɛn nafama wɛrɛ bɔli yamaruyali jɔ bolobaarakɛlaw ni masinikilancɛw la. O latigɛ ni min daminɛna tarata don minisiri Yakuba Zabre Guba y'o sɛbɛn. A y'a jira fana ko ni jɔli nin bɛ tugu damabɔ seko ni dɔnko siratigɛ la wa a b'a jira ko fanga b'a fɛ ka sanu ni fɛn nafama wɛrɛw fɛrɛliw labɛn ka ɲɛ. Ni jɔli waati nin kɔnɔ n'a kuntala ma fɔ damabɔla minnu hakɛ bɛ se ka taa n'u ye jamana kɔ kan olu wajibilen don ka kuma jamana ka fɛn nafama tɔnba SONAPS fɛ min bɛna u sara. A y'o jira. Burkina Faso ka sanu bɔyɔrɔ 17 bɛ yen minnu cɛla 5 datugulen don. Kun minnu bɛ tali kɛ jihadisu ka fariya ko la minnu bɛ kɛ tuma caman na n'o bɛ jamana tiɲɛ. Sanu bolola baarakɛyɔrɔw bɛ sanu tɔni hakɛ 10 ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Damako minisiriso ka fɔta ye.